Kanina ko ibolo. Asetu ni fitin do la mi fala. Sigatala. Sido tuma do la to ki ka wora jumo ko na de bi fena so a wona ka so ere ma min blay. Ha? Wala mo ko bi warti ma mo ti wele. Baha ko waro. Si fuka fena foto to donen do. Sigatala. Ala kan be sawo mama. Amin ya rabbi. Asetu ko mi chama to ta. Ko sabe? Je ba la kali. Ha? Awo je ba la kali na la. Alhamdulillah. Na won ba do ni mo ko ta tun na aw flala. Aha. Bi so ga girma mo pour ya ka do re so. Ala kana tunya. Nyo fo mo ate bo kle ko. Si fuka ya fo yi. C'est ça. Iba blega sai kono kata so. Ni dura so kono ya do ni so kono ka ba. Ate bo ka bo kibita ko. Awo. O ta la ti ko. Ika ko ta la blega al mor ko be ka blega shali ko be ka vanti ko. Ko sabe? Abana. Iga finu me blaro na. Abana peu. Alhamdulillah. Tabarakallah. Ala kan be so. Amin ya rabbi. Amina ala kan ni ko yo. Sigatala. Ama ala kan ni ko yo. Tabaga ugu hakili to ala re ka te bokle ko ni ya bla. Alaikum salam. Eba tam. Marani ndu na bla marani ngono sai na ko tabo o lumina. Wala abse ka bla mana foro ko no. Alhamdulillah bashito la. Tabarakallah. Awo. Ani flotura ayege ga fesa ka bo. Wa ko no wale sai. Mabo. Mabo salam alaikum. Inshallah. Akira ki play. Ala kan be so. Amin ya rabbi. Asetu ni ale la bon keto goy. To nasirim bi aka. Iba ke ka jege walma pigeon de tobi. Ibo do daba kuni mini. Ibina fen folo min bla ko ni o sira de fana ira le ila. Ibi girman folo mi soro. Ni o sira de ira le ila. Sigatala. Ni ye min soro o bla ko no. Sigatala. Na bora min fe. Amina yi. Tiendo. Ala kan be sawo ba. Yiri jam kando. Asetu ko be. Ko sabe? Ni ala sona na mi tamisi. Inshallah. O ko fe. An balma ke do e la ni ke wati do kono. Tulu do ka. Ko sabe? Mabo bi tulindo. Mabo tarafu nyono to wa fi tulinda ma. Ha? Mabo bado. Tabarakallah. Mabo koraga fakele bagele nono de demsena bije ke nyoko fe. Ha? Ore la ne ta mena ko mi jeli no hoya ne ba mena ko mi dogoni. Atege mena ka ne ma yakli tuna ni andogoni. Tabarakallah. Depi nyono foya. Alhamdulillah. Hali shini na koraga bi nyoko fe je nyoko ya hali shini. Ko sabe? Abe tulindo. Asetu ni tuli mujia do ran na soro bebe me kema ba mako kono do bi ta fan so ala. Manja tuli. Tuli. Me tulu chama te tulu fitin do do. Na ije te ka tura do te ka tulu ko le masaka wuri ha ke ni. Ni ne do. Fe no masaka chare. Anya fo do na ne afo. Wai ga tulu na ta to ga chani ni re. Parce que ni mitla fe me na ne ta so. Abe dla ni mishim so jema na re bolendi. Auditeur do de ya bo fo siriba la ka bla ka ta dia. O sira ka be ha ke mawde fle. Allah akbar. Ni mo amin fana bi ka la me ne ba de bi se ka do soro. Ay wa nyuma do bi se ka se amma. Hal mi yele tulu bla ka na wallahi ma tulu so fo. Allah akbar. Abisa ke abi lamen na wati na ibalma do jarala ka do. Tiendo kuno akumana fe tiendo. Voilà. Sigatala. Aklobe ana ni emission bana be chiden bla ta tamine so. El ihsan ila ihsan. Sarafo ti nyuma na ni nyuma te. Donc ale de aka no mo ka ba numa. Ko sa. Do tulin te ka mu na jaga na mu ni manje da fo ala ne mo go bi soro la bi clé journée kono nda fa mi ala odia. Tulin mu na kira to kamina. Na ka de ni aso yen ka ta so amu. Ha? Me tulin yere bedla ne sa tana den bi saba ka wa. No, ne te o ne ko le fi. Asitu fen mat se ka cha sa. Aisa, kana to go look esa. Fen mat se ka cha. Kana to go look e. Nyere enze ba goro mo ala ka so kana. Abe do mene chocolate. Katla ka kale fene da. Ne o fo ne te fo ile ne ma fo nyere la. Ka to ko fo to la. Akone akara ngo ba pensa na ai muso bula no be abetene. Ala ka beso ba. Amina ya rabbi. Ala ka here kai. Amin. Na la sora ba mo mo be nu preselente. Nu ma ko ngata. Na la sona ma non si fando bambolo ya. Me ni ngone fan jigito. Non si fan bi blajila. Mo ko ku tega ko ala. Nu ga nyana ma yele mani. Asuto afana tuna di mo ko ma de ma mo so la ka no siria. Mba dulu mo ga bonya kama. Surprise do. Ka blajila ambe kan tege do. Be ki tega ko ala suto ni bit le bana ka so ma wodo so ti kan wole. Akera la amu no ko fe akera la ene no. Ne o fo un surprise be. Asuto non si fa me se ka mo ko mi nyele be mi da bi mo ko bielo flamo. Allah. Ne ra be non si ma fa be fanda mbulu. Kana fo so ya na fa ko juga ambo ne ka di tigata na siga ko. Ala ka beso. Aha tote. Ne kire na ba to bla so do. Otna sa.
Amadi Kadima comme kainte sa nga kete aso to ni tulin soro ati fara tulu wɛrɛ kan ati ɲagami fɛn wɛrɛ la a kɛ fɛn dɔ kɔnɔ min ka di dɔrɔn ni dugu jɛra i tɛgɛ suwa la dɔrɔn i tɛgɛ sera ka min ta i k'a mun yɛrɛ la i ŋaniya ye wari ko don i yɛrɛ b'o dɔn ne b'o dɔn i k'a tɔ to Alahu Taala ma n'a kɛra cogoya min na a kɛ bi sini bɛ fɛn dɔ ye quoi a daminɛna Ala k'an bɛɛ sɔn Asetu tulu kabako b'a kɔnɔ dɔ bɛ k'a fɔ sisan an don waati ko furuko gɛlɛyara tiɲɛ don Asetu a kana tulu in ta mais m'a fɔ n'i bɛ wolomali la dɛ parce que an k'o fɔ cɛ ɲininaw de bɛ yen furu ɲininaw man ca bɛɛ bɛ fɛ ka furu sirifikɛ ɲɔgɔnnaw ma karamɔgɔbaw tɔgɔtigibaw cɛ bɛɛ t'o sɔrɔ koyi bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ kuma in bɛ yen de mais Ala ma bɛɛ kɛ kelen bɛɛ ko k'i ka furu cɛ tɔgɔtigi ma ou cɛ dɔnnibaga ma ou bien waritigi ma cɛ o kɛ man di dɛ maa si t'a fɛ ka yiri turu ka ji k'a kɔrɔ a ka falen bɛɛ bɛ fɛ ka t'i sigi a dennen kɔrɔ ka sɔrɔ k'a den bin ka ta o kɛ man di dɛ o ma nɔgɔ an bɛ min fɔ an balimamuso o yɔrɔ la u ka sabali u ka tugu anw fantanniw kɔ an ka ɲɔgɔn kɔlɔbɔ fo ka taa fɛn sɔrɔ mais ni bɛɛ ko k'i bɛ taa waritigiw nɔfɛ a ma nɔgɔ dɛ e ma n'i ye wari sɔrɔ ka ban i t'i diya muso dɔn bilen yan nka kuma n ka technicien tɛgɛ min ka di o bɛɛ bɛ don a la bɛɛ kelen n'Ala sɔnna ma a bɛ dɔ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma a ta fa ye min o bɛ sɔrɔ n y'o de fɔ n ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru la tɛ i sen fila bɛ duguma an kumakan ninnu bɛ ka mɛn ale sababu don donc an tɛ se ka foyi kɛ kɛnɛmamɔɔw ye k'a ma min dɔ kɛ aw baarakɛlaw ye fɔlɔ anw tɛ kodɔn ni bɛɛ ye dɛ nka an bɛ aw de kɛ tamaseere ye ka yira diɲɛ mɔgɔw la n'an ma se ka min kɛ aw ye dɔrɔn an tɛ se o la de ni Alahu Taala ka diɲɛ ye Ala ka bɛɛ sababa ma donc tulu n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn tɛgɛ suwa la dɔrɔn i k'a dɔn mun yɛrɛ la a banna dɔw bɛna fɔ ko walima ko tɛgɛw fana bɛ mɔn a la wa olu to yen ɲɛda dɔrɔn mɔn b'i wasa Ala k'an bɛɛ sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Asetu kuma maa fila b'a ye tigi ye wa Sherifu bolo magali ka fɛn na o ye barika don Ala de alhamdulillah Ala k'an bɛɛ sababa ma mɔgɔ fila bɛ se k'a utiliser o tɛ baasi ye nka ni mɔgɔ fila k'a bɛ utiliser a bɛ ban joona de a tɛ fɛn caya ye mais a bɛ ban joona voilà donc o kɔfɛ an kumana tulu dɔ fɛnɛ kan mɔgɔjugu kama komi fonɛnɛw bɛ ka bɔ ni fonɛnɛ bɔra fana o ye mɔgɔjugu wagati ye n y'a fayida di ko n b'o pogolo ni subaga banani kan n hali n'a y'a sɔrɔ sufɛmɔgɔ y'a tigi dun n'a ma se kunkolo ma ko Ala bɛ sɔn o b'a bila ni mɔgɔ ma da la ko bana kɛmɛ k'i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ ko a ye fura k'ala ka dɛsɛ n'a ta i k'a mɔn n'a tigi ma sunɔgɔ sun na sini a ka wele mais n'a y'a sɔrɔ k'i yɛrɛ buramuso walima k'i ba b'a ko kɔfɛ a bɛ wɛba dɛ a siga t'a la dɛ i bɛ lebu siga foyi tɛ a tɛ mun mɔgɔ farikolo la mɔgɔ min b'a tigi kan k'o tigi a bɛ to kɛnɛ kelen kan o tɛ se ka kɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ye jata situlu 20 bɛ 40 na hakɛ sa dɔrɔn i k'a fara ka ko la i k'a lamaka i k'a kɛ bara dɔ kɔnɔ i k'a bila i ka to ka denmisɛnninw bɛɛ mɔ a la funɛnɛ waati mɔgɔjugu fanga ka bon kosɛbɛ donc n'i ye nin kɔni mun ayi u b'a la u t'a minɛ tugun u ma deli ka s'a ma fana Ala b'a kisi ka d'a kan fɛn minnu don olu cɛ sirilen don kosɛbɛ an tɛna don kuma kɔnɔ ka d'a kan maa i bɛ to i dɔn ko la kuma man ɲi nka an bɛ min fɔ an balimaw ye u k'u hakili to tulu in na n'i y'a sɔrɔ denbaya bɛɛ bɛ se k'a utiliser i bɛ situlu dɔ ɲini k'a ɲagami a la k'a bila so kɔnɔ i bɛ to ka denmisɛnninw mun a la situlu hakɛya joli bɛ se ka bon i bɛ se ka situlu komi situlu fana sanama kun ka dɔgɔ i bɛ se ka 40 na san k'a ɲagami o la ka sɔrɔ k'a kɛ boîte dɔ kɔnɔ k'a bila i bɛ to k'u mɔ a la n'i y'u mɔna ni min bɔra a la an bɛna tila k'a lakale minnu denw tɛ sunɔgɔ su fɛ dɔw bɛ yen ni fitiri sera dɔrɔn denmisɛnninw fari bɛ kalaya dɔw ta fana u dalen bɛ bali ka pan walima u bɛ kuma u yɛrɛ n ko jabi tigɛ a mɔ a la maninkakɛ b'a yɛrɛ ɲini ka bɔ a kɔ Ala k'an bɛɛ sababa ma Asetu o kɔfɛ an bɛna an da se kabako tulu fɛnɛ ma n'o ye bagolan tulu ye n bɛ danga de da nin tulu in kan k'a fɔ dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye tulu in ta ka taa kɛ walimuso la walima walicɛ la kulonkɛ sira kan Ala kana yafa i ma i bɛ muso tɔgɔ dɔn i bɛ cɛ tɔgɔ dɔn ni mɔgɔ tɛ tɔgɔ ko la tɛgɛnkɔni min ni bololanɛgɛ bɛ don a la tɛgɛnkɔni bɛɛ lajɛlen na fitinin kɛrɛfɛta i b'i numanbolo de k'i ka tulu in dɔɔni ta
nongolo buldon me ke ka jama aba foto godi ka tamasere ke ibo de ke ka tulin doni ta donc tege ngoni mimbe ni bolone ga do ala ka chaya kini bolola fitini kera fetain ka damine o kangorla la kana tege konna la iba sama ka jigi ka tla ka ta kina va fetuguni ka chi ka chati ke comme plus quoi asito abane ki tege da tigi madron awo i tege da tigi madron abana iba tro do be sa obi muso do fe fula me o siran ka foye muso yɛrɛ ka gorobinɛ ya kama kosɛbɛ u bɛ siran k'a fɔ a ye siga t'a la parce que n b'a tɔgɔ dɔn t'a tɔgɔ dɔn nin ko in t'o la quoi tulu k'i tɛgɛ la dɔrɔn i k'i ka ŋaniya yira ala la i k'i tɛgɛ d'a ma i ka taa i ka sira fɛ siga t'a la e mago bɛ min na a tigi de b'o laɲini ni e ye o don mais n m'a fɔ mɔgɔ ka taa kulonkɛ kɛ n'a ye n'i y'a kɛ n'a ye ala kana yafa i ma Allahu akbar ko fɔ bɛɛ lajɛlen ye ni mɔgɔ min y'a ta fana ka walimuso dɔ kunna tiɲɛ ala kana yafa i ma i komi ni muso min fana y'a ta ka walicɛ dɔ kunna tiɲɛ ala kana yafa i ma mais n'i y'a ta k'i ka kɛ filanan ye ala k'a ɲɛ i bolo ni min y'a ta k'ale bɛ fɛ ka kɛ filanan de ye ala k'a ɲɛ o bolo o dɔw jaabi bani mais ni filanan ma kɛ dɔw bɛ kɛ kulonkɛkɛla de ye o sani a ka to kulonkɛ la kɛnɛma a ka ala dɔ ka fari kan o de nafa ka bon kosɛbɛ balimamuso kuntigiya ka di bɛɛ mais dɔ fana k'i fana cɛ balimamuso kuntigi de ko in bɛ tiɲɛ de o ne maa tɛ dɔgɔtɔrɔ kɔni dɔn o ka fisa baasi t'a la o k'an kɔni to yen ka ban mɔgɔ bɛ se ka sanga de dɔn awɔ ala k'an dɛmɛ turu don turu don ala k'an dɛmɛ ya rabi donc tulu bɛ utiliser o cogoya la dɔw bɛna fɔ ko siɲɛ hakɛya joli siɲɛ hakɛya ko t'a la n'i y'a utiliser n'a ye ja tɔ mara n'a gɛlɛya ɲɔgɔnna ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ dɔ d'a tigi ma tana t'a la a tɛ tiɲɛ n bɛ siran min ɲɛ dɔrɔn mɔgɔ kan ka taa kulonkɛ kɛ n'a ye n bɛ siran o de ɲɛ kosɛbɛ o de man di an ye parce que an t'o ko in fɛ fiyewu donc tulu in fana a man ca tulu in fana ma ca fana dilanni fɛn minnu ye u ka gɛlɛn dɔɔni quoi ninnu ye dɔɔni finw de ye baara fɛnw ma nɔgɔ dɛ siga foyi t'a la n'a cayara a tɛ ɲɛ o e tɛ se k'a faamuya ko n'ale yɛrɛ kɛ den 100 ɲɔgɔn ye den 100 i tɛ se fura susu la i tɛ se fura kari la ko k'a kɛ den 100 k'i to i ka so basi t'a la donc ni émission banna n bɛ n'i bila ka taa Wasolo walima Buguni ala k'an bɛn sababu ma parce que tulu kɔfɛ an y'a kanu ka fɛn wɛrɛ fana labɛn k'o di n'o de ye siritigɛ nasi ye siritigɛlan de ye sopaseman fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔ bɛ boli fɛn caman kɔ siritigɛlan de ye priorité yɛrɛ ye surtout n'i bɛ diɲɛ ko o ko la ni ko in siri tigɛra i ka laɲini bɛ sɔrɔ o de la ko ne ni karamɔgɔ dɔ ye baro kɛ a ko walima ko ala tɔgɔ jumɛn min bɛ baara se mɔgɔ ma n ko siritigɛlan ko walima ala tɔgɔ jumɛn min bɛ nafolo di mɔgɔ ma n ko siritigɛlan ko fɔlɔ n'a ye fɛn fɛn b'a fɔ siritigɛlan a ko ale ma se ka nin faamu dɛ n ko voilà e bɛ fɛn min k'o siri de bɛ kɛ e tɛ k'o sɔrɔ e k'o fɛn siri tigɛ bani e bɛ min ɲini o bɛ na o a bɛ boli ka taa yɔrɔ caman na ko in datugulen de don a bɛ n'a fɔ sisan e bɛ so kɔnɔ e bɛ fɛ ka kɛnɛma fɛn ye walima e bɛ kɛnɛma fɛ ka so kɔnɔ fɛn ye maa dama ni dama yɛlɛ hali n'i y'a kulela i man ka tɛmɛ donc siritigɛlan de ye sopaseman fɔlɔ ye o kɔfɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la wa siritigɛlan kana da fɛnɛ ko e yɛrɛ y'a ye dɔgɔkun kelen i ma 1000 sɔrɔ k'i bɛ sɔrɔ ka siritigɛlan ko a tɛ to n'i miirila la waati o waati dɔ ta i ka t'i ko i miirila diɲɛ waati o waati dɔ ta i k'i ko n'a mɛn siri bɛna i ye place de d'a ma a ka sigi o donc kana to place ka sɔrɔ siri la i farikolo la dɛ o tɛ hɛrɛ ko fɔ fiyewu ni tile bɔra ka taa tile bi k'i ma 200 sɔrɔ a fɔ ko siri b'i kan sini taa dɔ bɔ k'i k'o a tɛ to n'i degera o la i yɛrɛ b'a ye i farikolo bɛ kɛnɛya farikolo bɛ lafiya i ka laɲini bɛ sabati mais mɔgɔ boli siritigɛlan kɔ tuma jumɛn na nasɔngɔ tɛ ka sɔrɔ fiyewu o tɛ hɛrɛ ye o denbayatigi dɛsɛlen a ka musaka la o tɛ hɛrɛ ko fɔ fiyewu bon a surtout ni siritigɛlan in siri dɔrɔn tɛ dɛ nin bɛ dabali fɛnɛ tiɲɛ dabali dɔrɔn fɛnɛ tɛ nin bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ juguya ma surtout nin ye taba cɛ da labɛnnen de ye taba cɛ da labɛnnen don mais a tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a surtout a filanan a tɛ ko k'i sen to duguma awɔ a bɛ ko k'i to lahalaya dɔ de kɔnɔ
i b'i kurun 3 ɲini walima biriki den 3 i kɛra cɛ i kɛra muso ye i b'i sigi kelen sanfɛ ka kinizen da kelen kan ka numanzen da kelen kan ka sɔrɔ ka kɛ k'i fari sanango alhamdulillah parce que hali i fari kora yɔrɔ min na ji bɔn yɔrɔ ni dabalikɛla tɛmɛna ye dabali t'a bolo bilen i kora yɔrɔ min na o koli nɔ dɔrɔn ni dabalikɛla tɛmɛna yɔrɔ fɛ dabali t'a bolo tuguni o dabali kelen tiɲɛna Allahu akbar tabarikala n'a ka di ye dɔ kɛ cɛcɛ na ni sigara k'a fɔ ko duba kɔnɔna don ko janfa ni juguyaw bɛ se ka kɛ ye dɔ serizeri cɛcɛ na so kɔnɔ walima i k'a kɛ ji la i k'a serizeri du kɔnɔ walima i k'a kɛ ji la i ka karo jɔsi parce que ni mɔgɔ mɔgɔ taamana ka bin i ka so ni dabali fɛn dɔ a bɛ tiɲɛ taba cɛ d'a ma jigin gansan dɛ alhamdulillah tiɲɛ don taba cɛ d'a ma jigin gansan siga t'a la ala k'an bɛn sababa ma amina donc a koli siɲɛ kelen pewu de fana don siɲɛ kelen pewu de don n'i y'a ko siɲɛ kelen n'a ka di ye i bɛ se k'a tɔ garder ka bila fo kalo 3 o kɔfɛ i kan'a ko tugun i kɛra cɛ i kɛra muso ye kalo 3 kɔfɛ i kan'a ko tugun siga t'a la yaro n'i ye nin fɔ dɔw b'a kɔrɔbɔ k'a filɛ ni min y'a kɔrɔbɔ n'o ye min ye a la o y'i yɛrɛ ka laɲini ye n'i b'a ko ji dɔ kɛ minɛn kɔnɔ min b'i ko a datigɛ ka dɔ k'a kan i sen kelen da fɛn dɔ kan i ka sen kelen dɔ da fɛn dɔ kan i k'i sigi fɛn wɛrɛ kan n ye misali de ta ni biriki ye quoi e de b'a dɔn i bɛ se k'a kɛ ni fɛn min ye o ye i yɛrɛ ka misaliya ye a t'u ko ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn de so sanfɛla y'i diya o couloir kɔnɔna y'i diya o kungo kɔnɔna y'i diya o alhamdulillah o b'i yɛrɛ de bolo donc o de y'a ko cogoya ye mais a surtout n'i y'a ko don min na su fɔlɔ n'i ma kunnaja i sunɔgɔ man di dɛ action minnu tɛmɛna i b'o caman ye tuma dɔ i dalen i ja bɛ tigɛ a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛna a bisi i kan k'a poro i kan quoi parce que i kɛtɔ ye ka bɔ a ko kɔnɔna la ni Alahu taala ka diɲɛ ye ala k'an bɛn sababa ma donc fɛn damadɔ minnu nana o de tun ye ninnu ye ka sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen jansan kɛ ko ka se ka sabati ale nasi fɛnɛ a labɛnnen don ka bɔ fɛn caman na ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ dɔ kɛ ji caman na i ka denbaya bɛɛ ko siɲɛ kelen kelen siɲɛ kelen kelen n'i sera k'a ko yɔrɔ jɛlen na alhamdulillah o de ka ɲi i y'a faamuya a surtout n'i ye dɔ kɛ ji la bɛɛ k'a ko dɔ kɛ fiɲɛ kɔnɔ hali n'a kɛra tɔnti ko kelen ye k'i sigi k'i denw lajɛ k'i ka marakɔnɔmɔgɔw lajɛ dɔ bɛna fɔ ni mɔgɔ min bɛ dulɔ min a d'a ma dɔ bɛna fɔ ni mɔgɔ min bɛ joint min a d'a ma mɔgɔ min bɛ sigarati min a se to a d'a ma o bɛɛ b'a la o ka kɔrɔbɔ dɔrɔn n'a ka di ye ni e yɛrɛ de b'a min e bɛ fɛ k'a bila a ta i yɛrɛ i ka to k'a fitini fitini kɛ ji la i ka to k'a min dɔrɔn jogo dɔ bɛ yen o bɛ mɔgɔ la i b'a sɔrɔ a man di i yɛrɛ i bɛ fɛ k'a bila mais dɔw ta bɛ yen a ka d'u ye de koyi n'u ye fura daminɛ dɔrɔn fura mana commencer ka fɛn ni nege b'u la u b'a bila ka se ka mɔgɔ yɛrɛ kɔ sabati o de ye sabatili dan ye a to duni hadamaden ni diɲɛ mara ni barika t'i kɔ la dɔrɔn fu don bon maa caman de bɛ ka ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ o de la waritigi caman dayana dɔrɔn du cira karamɔgɔ caman dayana du cira ɲinɛ kɛra kɔ de kɔ quoi bon anw minnu fana ye denw ye an b'an ta an faw ka wariw n'u ka tɔgɔ fɛ ka ban ka an hakili to an yɛrɛ kun na donc olu ka maakɔrɔbaya selen an bɛ sɔrɔ ka bɛn boli boli la sisan ko an b'a ɲɛɲini e b'o ɲɛ sɔrɔ wagati a o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ala k'an bɛn sababa ma donc o la an ka hakili to a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'a ye nasi sɔrɔ dɔ kɛ denbaya bɛɛ koli ji la hali n'a y'a sɔrɔ i cɛ de fana bɛ yaala n'i tɛna se k'a d'a ma k'a ko n y'o fura ko cogoya fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka fura ye k'a cɛ ko n'a tɛ se ka ko kan'a gɛlɛya koyi a ka serviette ko ji dɔrɔn dɔ kɛ o la cɛ o cɛ bɛ k'a fɔ ko i muso bɛ fɛ ka fura de kɛ k'i ko n'i b'a dɔn ko solution t'a la anw ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'anw tɛ sɔn ka i ka fura minɛ k'a ko kana foyi kɛ an ka serviette sanango ji dɔrɔn dɔ k'o la i tɛ jɔsi n'a ye a banna o walima i ka débardeur koli ji e ye dɔ k'o la dɔrɔn baara banna caman b'a la pewu n'i y'o don i fari bɛ wɔsi fini na n'i ye fini n'i y'i ko i b'i jɔsi n'a ye de o musow k'a kɛ ten i bɛ ji kɛ minɛn k'a ko la ala ka bɛn sababa sanangoji sanangoji i bɛ dɔ de k'o la n'i y'a sanango sisan dɔrɔn i b'a da a n'a bɛ ja donc an y'o de fɔ n ko an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min na nɔgɔya bɛ se ka na furu kɔnɔ ni nɔgɔya nana dɔrɔn ko caman ɲɛ bɛ sɔrɔ ni bɛn mana furu kɔnɔ tuma bɛɛ ko muso ɲɛ bilenmɛ kɔkɛ ɲɛ bilenmɛ hali teriw bɛ maloya ka na donc i b'a ye problème bɛ caya wa ni dutigi jiginna o pɛtɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn hali i bɛ saliya baarayɔrɔ la e bɛ baara hakili bɛ so
n'a fɔra ko ka taa so waati waati e kɔnɔ gannen don donc i b'a ye a ma nɔgɔ dɔɔni donc an balimamuso k'u hakili to o yɔrɔ la u ka an nɛgɛ nɛgɛ hali n'a y'a sɔrɔ an ka kow ka ca an fana k'an janto an balimamusow la hali n'a y'a sɔrɔ aw mara man di an tagala ye ɲɔgɔn ye ala k'an bɛn sababa ma donc fɛn damadɔ minnu nana o de tun ye ninnu ye ayiwa masha Allah ala k'an dɛmɛ ni yɛrɛ fura nana an ka musokɔrɔba ye laɲini kɛ a ta b'a sɔrɔ ni ala sɔnna ni ɲɛdimi fura ma musokɔrɔba la sɔrɔ ne ba ye tulo b'a la Asetu nɔ don awɔ Asetu ka ciden bila k'a minɛ k'a bila ka taa di musokɔrɔba voilà n'a ma se dɔrɔn kuma tɛ Asetu don ni ta bɛɛ fɔ k'a ban pewu ni Alahu taala sɔnna ma donc ɲɛdimi fura ye mɔgɔw b'a dɔn kɔrɔlen a bɛ tɔnti ɲɛ kan siɲɛ 3 tile kɔnɔ n y'a fɔ n ko ɲɛdimi qualité o qualité n'a y'a sɔrɔ ɲɛkisɛ ma tiɲɛ a b'a bɛɛ furakɛ tension ɲɛdimi diabète apollo ɲɛjalandimi ɲɛ b'i ŋɔɲɛ i b'a tereke walima i ɲɛji bɛ to ka bɔ a yɛrɛ ma walima dɔw tɛ ɲɛji yɛrɛ sɔrɔ o mɔgɔw fana bɛ yen dɔw bɛ yen fana u tɛ sunɔgɔ sɔrɔ f'u ka furakisɛ ta a kɛra nin fɛn o fɛn walima i bɛ bolimafɛn ka poussière bɛ don ɲɛ la i bɛ fɛ ka ɲɛ yɛrɛ rénaliser i b'a kɛ Asetu kɛnɛkan ko de don koyi wa n'i y'a kɛ fana ala b'i kisi ka bɔ fɛn camanba de ma o kɔfɛ a bɛ tulodimi fana furakɛ dɔɔni kɛ coton na k'a bisi kulo kɔnɔ dɔrɔn a bɛ tulodimi furakɛ k'a ban pewu o kelen na a bɛ ɲindimi fana furakɛ ɲindimi fɛnɛ kabako b'a la koyi alhamdulillah o ye sɛfan kelen tɔrɔ caman ye fura in ye nafa caman de ye ala k'an bɛn sababa ma donc ni mɔgɔ mɔgɔ y'a sɔrɔ ji tɛ ɲagamaya la kan'a to nɔgɔ ka se a ma i hakili to a la a b'i bolo a bɛ san kɛ a tɛ tiɲɛ foyi t'a sɔrɔ i bɛ se k'a utiliser i bɛ se ka ɲumanya kɛ ka dɔ di maa dɔ ma o tɛ fɛn tiɲɛ a la mais kan'a to nɔgɔ k'a sɔrɔ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ yen fana yeli ka gɛlɛn u ma yɔrɔ jan fɛ walima n'a gɛrɛ la u t'a lasa a bɛ nin bɛɛ furakɛ bugu min mɔgɔ min ɲɛ kan a b'a wuli ka bɔ yen jɛ sigi bɛ maa min ɲɛ kan a b'a wuli ka bɔ yen Asetu fura in mɛnna ka baara kɛ dɛ wa ala degera fɛnɛ fo ka tila ka sɛgɛn lafiɲɛbɔw kɛ fɛn kelen san joli joli ni nkalon b'a la sa m'a sɔrɔ a banna o de la ne bɛ da n ka fɛnw na k'a fɔ k'a kɛ n'a ma kɛ i kan wele parce que ne b'a dɔn n'i ye donso tununa kungo kɔnɔ i dɔnyɔrɔ i y'o de bila n'i ma tɛmɛ i dɔnyɔrɔ kan i tɛ tunu maa bɛ min dɔn kuma i ka da o la i bɛ sɛgɛ tɛ malo i bɛ sɛgɛ tɛ kɔrɔbɔ mais n'i ye kalabanciya don a la o tɛ mɛn dɛ ala k'an bɛn sababa ma fɛn minnu nana di kanubagaw ma o de tun ye nin ye maa minnu fana ye kɛnɛ lasɔrɔ n'ala sɔnna ma n'an tilala non si famina baara kɛ n'ala sɔnna ala k'an bɛn sababa ma bi hurmati Muhamadu Mustafa ala k'an bɛn sababa ma sallallahu alaihi wasallam bi fo k'i waleɲuman dɔn kuma sigi waati ni karamɔgɔ ka na demandi minnu kɛra an bɛna olu lase karamɔgɔ ma an hakili tora minnu na dɛ an hakili bɛ minnu na donc karamɔgɔ fana ye minnu lamɛn yan'a ka se yan nɔ a bɛ ale fana bɛ se k'olu fana jaabiw di kɛnɛ kɔnɔna na inshallah laɲini kɛbaa minnu ye lamɛnni laɲiniw kɛ a ye to an ka arajow kɛrɛfɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma Ustaz Kuma an balimamuso dɔ y'a jira ko fasadimi kɔni b'ale la ko k'a dɛmɛ ni o